Tani na enquête en kala na peu. On kala dossier la peu. Sinon ma chama kana jigi. Mo si kana jigi autorité na. Mauritanie va recevoir une délégation de haut niveau. Mais une délégation normale la tabeta lo. OK, amat la volore. Mais ambassade ka koy jimé, ale sera ka jonta kera jimé ni koyna. Neta ambassade ka jola kelin kala. Mais moi maintenant kata san parce que ne be min fo non. Est-ce que e ba kalama ka fo ka tara nete akalama. Nta kalama mais kuma hey neta ambassade ka wuga jokelin kala. L'ambassadeur est là, le premier conseiller est là, le deuxième conseiller est là, le troisième conseiller est là. Mais boulot. L'ambassade, quand le premier conseiller au classe, centre de refoulement, non, il n'est pas dit qu'il n'y a pas de malin blâlé au théo. Mais quand il a dit, malin est là, mouna, bengan bali mourtan, qu'est-ce que malin doit se faire? L'ambassadeur a parlé audio. Un ambassadeur est le matin, il a le conseiller, diplomate, il a le conseiller, il y a déjà un conseiller aussi. Mais les boulot, mon placata. Le Mauritanie a combien de camps de refoulement? Malais Moumba, on a tout situation là. Ni même t'as papier ici, l'ambassade est en mesure de délivrer les documents. Avec les documents d'IMA. Les documents pour l'opération malien FN, on te laisse refouler. C'est tout. Oui, même l'attaché des militaires. Je ne dis pas le contraire, mais moi, je regarde même l'attaché militaire de l'ambassade là. Ça, c'est pour nous créer de l'insécurité. Et vraiment, c'est pour nous créer des désordres. Le Mali n'est pas un problème. Il va me regarder, c'est la bonne manière. Donc, bref, nous, les finances, nous avons dossier un commentaire à terminer. À une délégation de Tali. Et Mauritanie va connaître mal le Mali. Moi, je suis Moussa Diaoula, parce que nous avons un Malais. Moi, je suis des accords d'établissement qui ont en 1963. En 1975, il y a un sous-préfet. Un sous-préfet, il s'appelle Mamadou Diarra ou quoi. C'est fait en 1975 en Mauritanie. Au Sahara. Donc, Mourbo Kouye Narakaye, Mauritanie Kassou, Moussa, Oba, Kouye Mauritanie Kassou, N'tena dans la Kumate. Donc, Améro Namoro Cléo, nous a maintenant. Tiens, même fina pi, même dimia de Mauritanie, on a opération Gracibou, quand tout va boutique bien fermé avec des produits frélatés. Car bien fermé, Teroussou, même Roula, Johnny Mauritanie mobilité, ou bien Minekilasi. Seuls les véhicules de commerçants mauritaniens avaient accès. Vous le connaissez à terminer maintenant. Les terroristes. Mali n'y a pas de calame. Mais que la sécurité fait connaître ça. Parce que vous bat donc à fond, vous pouvez donner un ministre des choses interministérielles. Ko farni Canada, ko blé Canada. Mauritanie on peut donner camion dit. Kata ka butu fa. Mais moi ne fera ouais Mali fama doy. Fama doy na délit ko là. Oui. C'est le lieu de s'allier les commandants, les légionnaires maintenant légionnaire Timbo, colonel Timbo, Ségou, chef de légion, Kafo, Kajanameri DG Fouya. Mais Mauritanie, on a un document Mali Tintri de Horon. Vous avez un de Boka Datia à Takalafi. Il a passé à ses opérations. Car boutique est fermée. Il y a boutique peut-être. O de ma toto la wa malien do so la kana délivré il va malien do be mo faga de quoi ni ka décision fin fait be malien de soro ali ça fait quoi ali mo faga la malien mais intervention ko kama kana malien do quoi plutôt malien betere malien do ko na faga ni ter mo fo mo be do ni min façon wa lu kelo ni be war la bo to façon bela ka di aba metero sou e mal façon ni moto sa do tew ni commerce illégal façon ni do et ni dugu mi nyona ali et dura ni bamba attaquer là quand l'armée malienne a pris le dessus sur les terroristes ou bouté moutra fraqué face à la vie face à la Mauritanie malin est trop sous bonté c'est même gros coup la forme dura ni bamba enfin dura attaquer là mais outra fraqué mi outra fraqué Mauritanie mo ko gagner fait ngo ko inte immigration drone ko rebe ko inkoro mais abeban faisons confiance à vos autorités délégation mi gatale comment t'es aminko ça veut quoi ça sera le divorce total il va Mauritanie Mali ñebe ñogon tege jala mena quoi ñebe ñogon tege jala mena mais abeban zini soit aya bobo ala ko ke barsa bo anya ka fo anga président ko ni ale malion ko ni bunya jira jamana to la dugu chamana surtout re krenga la to dugu la na fara ko an yere fara dugu ñogon do fana bala ka wuli kani ke walen ta ka an sigare a be mo fe na me do ke ala ka anoya ameta yefe ameta modi siribe anya ye ka fo ale boraka la se do ke ka keni anka armement do to la ye o dongo bu mabel jawra ayi la ko shi chamanta ka tinyesi o armement yi don togo kan bo ma jawra yi modi ka kuma lamay ibsaka juma fo bon comme Ugoko nere bo ma kan interpeller beida to la yoro mo kuma modi tala ou dabe on de tala aya interpeller mais mo gombi c'est qui armée contre la gauche on ma foye ko la kele de na damne sans kele kuma damne
Malika minɛ minnu donna o don mɔgɔw ko kɛlɛkɛ minɛ tɛ dɛ, c'est les munitions. Munitions de don. A bɛɛ bɔn, il y avait quelques véhicules a bɛ fɔ o de ma ko VP linge. VP linge ye mobile fitinin de ye, armé de 3 mitrailleuses, une mitrailleuse centrale o de bɛ ɲɛfɛ, a bɛ fɔ o de ma ko PKTM. O PKTM mun filɛ nin ye o kɛrɛfɛta la 17 fila b'o la. Donc i b'i sigi a kɔnɔ i bɛ don wo kɔnɔna na a dabɔra centre kɛlɛ de kama ka don wo kɔnɔnaw la ka taa centre la ça fait an bɛ terroriste gɛn fo kulu sanfɛ a dabɔra mobile fitinin de don donc o de VP linge 11 o de caman tun b'a la à part ça i ye conteneur fɛn fɛn ye en tout et pour tout i ye conteneur fɛn fɛn a bɛɛ bombe de a bɛɛ missile Kinjal, missile naval, missile guidage électronique, missile de longue portée, Kabola kana bombe na bombe S13, S12, S9, Kabola kana fait na balula, calibre gros calibre ni petit calibre là, Kabir 14 na kana 12 tout là, kana 9 mm là, kana 7 mm là, ali PA à balbala. Ça on me mis kono de na l'influence, wo to bu paniquer là dit. Il y a Américain ko BRQ minchira France ko service de renseignement. Nakra jeudi long au BRQ qu'on a la BRQ est bulletin de quotidien des bulletins de renseignement quotidien où il y a renseignement mouti français déjà c'est moi ou ko conteneur qu'on a là conteneur que l'immatriculation moto de Rolantino fort il y avait peut-être 20 conteneurs mine qu'on a là américain de côté ko bombe mimba kono ko bombe be F35 des bombes avion F35 donc c'est fort probable que Mali avion croix installé ka sur ma bo télé là tu sais que ni ma emine nous be conteneur kono ko conteneur mugan ou bien mugan ko nyona be ko conteneur ni kono ko munition mbo kona la missile mbo kona la ko manse de bo kono aya immatriculation bla au missile manse mbo prendre ça c'est des missiles mbo avion mbo en général ça c'est des F35 donc c'est fort probable que le Mali dispose de maintenant des avions F35 ça c'est autant que magane ou américain ka ou tracé mindi français déjà c'est français c'est le renseignement donc au koro quelqu'un m'a fait donna ni chiku de kobaye munition de donna ni zin munition tu sais que mina munya fina a bom tu te bo fo ife te korama korole mbe korole tume mais ko ka anye fina et puis mi douarna be au renseignement kilinko ko il y a des bombes thermobariques au bombe thermobarique et bombe de ni ale ti ni a ti rom na dro ni chaleur be rom c'est pas la chaleur ba to sama katane ni a tien atteint une fontaine mais avec sa fontaine de fana alors que en domine ko le nord du Mali il y a plus de fontaines mais jusqu'à 46 degrés et Mali non Mali sur le coup le barak donc allez bombe ni na faut ko bombe thermobarique il va les ti chaleur ba to sama katane donc avec ta terrousou sur fo ku kono recruter mblengo ni munition nous kungambole fo ka dugu sumaya quelqu'un non tede a be kunye est ce que ba kalama bombe ni et balouni est ce que ba kalama il y a famia bala roquette ni et obiu et puis charme nous na fene MB nous au charme nous obi ba dine bala a fitini na beleba et puis il faut rekele de tout hein o kabru don troy la forêt de Bamajou sou bébé taïdi de soube ou forêt de Bamajou avec Tunisien ça donc ni peut-être américain ni fort ni avion F35 yelena allez be jusqu'à 4500 tonnes de munitions Moussa Fallu kuma ke folo mala ko ko no to la ay Fallu fo kuma ke folo am ngande ko non ni minen dongo sabana ya be ko quelques minutes mais ni zenta munitions di après conteneur à renfermer ou ye conteneur ni il est français ou ta Toabu américain kelen nous ou ko conteneur ni konna la ou ka man ou ko faire fona fola ko ye minta man tension man se mo ko fena ou il côté parce que c'est facile de conteneur sur 10 en fait au te ko baye ou ko à peu près 680 tonnes conteneur gria comme méthode là Mali est parti monta américain va fola au 680 tonnes là ko il y a à peu près 26 à 30 conteneurs mi no avion dernière génération ka munitions di F35 min te fere mo shima ni américain be sran marfa ni américain be sran na be sran missile nya jina tigala na be sran avion yo F35 di parce que américain be baraka ne odi F35 di ça c'est un avion très rapide ale ka aka rotation ale be se ka to yelema mais se ba abiser ba no la na yelna tum abe se na e bomta a paleti nan de bala 8 ports de missiles de bala a be missile longue portée subhanallah olu de côté ko munition me fena yoro na fara ko munition bala ko ka marfa be bon o ye kafi mi se ka yira muri ma mi famia mi se ka yira o de yira la min ti yira o ti o ma fo ni à peu près ni munition di parce que imili abiu kuna ke
et fin donna blindé donna charou donna est-ce que y a comment véhicule AVP donna avion munition donna donc ni ben munition de conteneur na tofle akata ni camion bakele ni kebe duri c'est kele manjugo fo kele kemine wa be bom type mouye Moussa na tira bombe nous a bombe climat à fragmentation de 10 mètres de profondeur on n'a pas barré avec Tchétchène là parce que toujours boudou Tchétchène de Koro ou boudou Moulou Tchétchène de Koro là les bombes tirent avec jusqu'à 10 mètres de profondeur quel était la qualité flow mais depuis les mangan bora terrorisme porte-parole ou négociation le porte-parole de terrorisme porte-parole de Rendo et mais quoi négociation min fora négociation kuma fora ah non ba toi où était son négociation ma États-Unis merci bon mon ko négociation c'est le porte-parole de terrorisme ba kalama femme Black Act Sheriff ka chidi ndidu il parce que ça asimi wele o ba do position de da et ma foko négociation ma foko quelqu'un nan donné ne kuma nous sono ma asimi ga foko bon war la sig ni mais nous conteneur ba donné au fali kama pour négociation et puis au ta banene la personne a bien précisé il faut négocier avec les terroristes maliens parce que moi je m'informe quoi il y a deux types de terroristes mais la main d'offre à partager terroristes type faire mal Djinim à l'État islamique Djinim ça c'est déjà au terroristes nous soutenu par les Américains et fait non État islamique ça c'est État islamique n'a pas qu'on dèche ou soutenu par les Américains on les évoluer zone de 3 frontières qu'on a là n'a faut pas que EGSI morodron État islamique on les zone de 3 frontières de qu'on Djinim, on est agali à Amadou Koufaka Moukoui. Mais il m'a porte-parole à préciser quoi avec des terroristes maliens. Djinim Mourode, il y a Agalga Mourou. Parce que, fin de bien, depuis Algérie, il y a eu les faire négociation. Bon, même si il y a des chibontés, ni politiciens ou ultranation ne fait pas tout. Non. Ni terroriste ko bana kabote oye français d'abord ne malikolo ni rébellion ko bana donc politiciens nous me ko mettre la pression sur la transition parce que le ko sugu ka simi fait négociation assimilation donc vous tani voulez politique de ça et ma politicien voulait faire négociation est-ce que maldignement me sont tout dit tu es en position de force il est doubé mais faut teza watel bologna kele il y a quelques millions dona quelques millions fla dona folo dona flan no comment faut quelques mugu pere ni bomu dona ko comment négociation il est kan memi ni Algérie ka tikan de do ka fogne ka ou be fa négocier mais avec qui ni mo mettre aussi ñoro de ko ira nata wallahi mais négocier mais ba négocier ko fa tina malla ni non ni mo mettre aussi ñoro donc quelqu'un n'a do be paniquer là allez ra ko ka do tugo ko doni quelqu'un n'a clé ala wo me ba migne fina peut-être même mo ka ti de là ou be ka terus donc semaine wala le 26 ou be fa ka boli do boloda mais et ma politicien ko ba be bolan mo le de terrorisme nous glan terrorisme nous glana démocratie fin de leur mouvement armé de à dont abota kaso a terrorisme parce que folo ou you glandi nous be il y a des mots fin ni be mali armée ka produit il y a les fruits de l'armée mali il y a des mali armée colonel de la garde nationale il croit comment là Faïd El Mamoud nous be mali ka armée mali ka produit glandi nous tu sais que nous te fouiller donc elle est là c'est le laxisme maintenant ça fait un échec politique de nous mo ba ko nous te fouiller donc ni nous ko ban o politicien ko banidi politicien ko parti ñama côté parti mu parce que ko lu ga député ñama lu be député ñini parti do bu mu ga député ou be ka parti mu mairie ou lu partout ka homme politique ou lu et c'est pas kalama guéri au fenêtre donc ni ko be nous kélé politicien be wuli ki kélé bo asimi kélé kuma de sera politicien bulu parce que asimi selem mu flé de 600 mo cité terrorisme affaibli là ni terrorisme kélé ka bandro France tira candidat sigima latu parce que il y a beaucoup de élections là et beaucoup d'eau parce que au bas donc notre élection là parce que l'Europe va nettoyer donc terrorisme be marfachi conflit post électoral bena parce que on va faire ça qu'on ko olu et terrorisme da que nous voter ou na marqué ni kata irindo tarata donc il y a toujours des mots de terroristes ou bien insécurité ni élection ni nyona mais ni assimé ron nettoyer c'est ça comment d'abord mi français quand d'abord s'il plaît parce que les français quand d'abord c'est ouais on français mo bien. Donc la façon dont le Mali se démarque de la France, ni terrorisme, ni est-ce qu'il va calmer, ni insécurité, Algérie d'abord Malouk Mala, ni Algérie d'abord Malouk Mala, c'est à cause maintenant des mouvements armés. Ni à mes Français va imposer Malika à cause des mouvements armés. Au mouvement armé nous donne des négociations que nous avons. Politiciens de Boula, Djamankou, là il y a les Kayoro Douma. Ou bien Fanga fait sur politiciens de Afanga Douma. Ou à Nigou Kele, et ma politicienne Koroba Bebolien, Mounier Santan Fagalu Tekuma, Dobe ou Trou, ou d'autres et encore Dobe Ambulance. Nous sommes formés parce que quoi produit nous comme on fait là-bas dinali surtout quelques minutes nous donnons marfa nous donnons bon nous donnons Moussa avec là-bas fin du maillot du coup parce que il y avait une bombe nous n'avons ni donnons couleur qu'on a pas sorti
Américains ma kulonkɛ Américains ko fɛn min donna Mali kɔnɔ ni cɛ o cɛ ye marifa ta ko terrorisme b'i faga bon an dun bɛ yɔrɔ min na ko bi i m'a ye porte-parole ko ouais ko des terroristes maliens a ma kuma EGS mɔgɔw kan parce que Américains de bolo kɔfɛ donc Américains ni Russie bɛ fɛ k'i tigɛ di ɲɔgɔn ma donc o kɔrɔ EGS bɛna désarmer k'a to Djinim dɔrɔn ye bon aw ko mɔgɔ minnu tɛ terroriste ye ko mouvement armé o don n'o ye FLA ye o FLA kelen de ko semaine surpassée yɔrɔ ma kumaw la FLA de ko k'ale ni Djinim ye alliance kɛ Malien bɛɛ y'a mɛn FLA Front pour la libération de l'Azawad ale ni Djinim n'o ye terroriste ye k'u ye alliance kɛ donc mouvement armé ni terroriste bɛ alliance kɛ olu bɛɛ ye terroriste de ye donc o kɔrɔ ni Mali armé y'u faga il y aura pas maintenant des astuces des alibis k'a fɔ ko ouais ko terroriste tɛ donc mouvement armé ko kuma banu da o da to y'u si ni zen kana fɔ ko ouais kan ka sigi fɔ ko ni terroriste ye i ma wele fana ko terroriste parce que kuma foyi tɛ sɔrɔ da bilen ka ko bɛna nkalon foyi tigɛ ɔ mais terroriste jumɛn ko don u ko kuma fɔ ko bɛɛ dɛ k'u kan bɛ Algabas ka clan mɔgɔ de ma o de ye terroriste malien ye olu de bɛ Algérie o de ye Yad Agalga mɔgɔw ye o de ye Amadou Kounfaga mɔgɔw ye c'est pour ça le porte-parole a bien précisé porte-parole a précisé n'o tɛ a ye taa négocier ni terroriste ye o ye kuma bannen o mais terroriste malien o ye terroriste jumɛn donc o kɔrɔ ale bɛ malien ni non malien don a la une définition de la bête il faut être maintenant il faut être parmi les terroristes pour connaître maintenant qui est terroriste malien qui n'est pas malien bon ne bɔra ka nin min f'i ɲɛna EGS de bɛ zone de 3 frontières kɔnɔ Djinim de bɛ vers maintenant le nord du Mali donc Djinim de ye Amadou Kounfa Yad Agali ainsi de suite olu de ye bolofara kelen ye bon olu de ye Algabas ninnu bɛ côté kelen fɛ olu de ka ciden bɔra ka kuma fɔ sisan ko Assimi ka négocier parce que bombe min donna kɛlɛkɛ côté Moussa conteneur de falen don marifa bɛna ci de kɔnɔ hali n'i bɛ kɔnɔ bɔn a bɔn misili bon drone minnu fana bɛ yen les bails atar la Akensi o fana bombe de fana nana munition bɛ don ale fana la les bombes panel la n'o ye ese b'a kalama misili ni fɛ Kinjali o misili Kinjali de y'a porté bon ale bɛ don drone dɔrɔn de la bon drone tɔ fana charge kuma sera e mɛna terroriste bɛɛ y'a tɔgɔ falen kɔsa in na c'est ça que drone Akensi ninnu kɔnɔna la u ye tɔgɔ fɛn fɛn Abu u y'o de don a kɔnɔ tous les terroristes qui s'appellent Abu an y'a bɛɛ faga Abu Uzaifa, an y'o faga Abu Jafar, an y'o faga Abu Almadoul, an y'o faga Abu Almoun, an y'o faga donc Abu il y a terroriste y'u tɔgɔ falen u si sɔn wele ko Abu non i tɔgɔ de ko Abu dɔrɔn Akensi y'i kun ci aw ma kɛlɛ fɔlɔ aw bɛna politicien kɛlɛ de sa politicien mɔgɔw mun salahaw u y'u wulitɔ de transition kama sisan u tɛ temps foyi di bilen parce que minɛn mun dunna wallahi u yɛrɛ y'a dɔn fanga foyi tɛ terrorisme na ni combat politique tɛ sisan parce que ni Mali armée dafalen taara ninnu nɔfɛ i b'a kama ko ko bannen bon n'o kɛra par politicien si tɛna sigi ni France ka yamaruya ye malidenw yɛrɛ de bɛna élection kɛ sisan ka mɔgɔ sigi o dun o tɛ mɔgɔ dɔ arranger i delila ka un politicien porte-parole de terroriste fɛn bɛ bɔ terroriste ka revendication i bɛ bɔ k'o fɔ ko il faut négocier ka tila k'a da kan dɛ ko des terroristes maliens porte-parole yɛrɛ ko ten depuis ala k'an dan ne ma deli ka parti politique ye ka ese ka terrorisme ka revendication kɛ apologie de dɛ ko k'a fɔ k'an ka négocier sur la base de quoi n'i ye k'a fɔ i bɛ dɔ la o wa e nin ye Algabas kumakan de ye Algabas intala kumakan de ye nin a tɛ ka Assimi wele o non i y'Assimi wele tɛ i ka téléphone rapproché depuis kalo tɛmɛnen u bɛ fɛ ka négociation kɛ u dɛsɛlen don dɔw bɛ ka don politiciens de da sa bon nin y'u fara-faratɔ de ɲɔgɔn kan donc 26 mars u bɛ fɛ ka bɔ de k'u bɛ taa Gerbo k'u bɛ taa filɛri da carré des martyrs la u tɛ ka taa filɛri da dɛ o ye alliance kɔrɔ de daminɛtɔ ye Francis Kalkan de don n'u ma se ka Assimi ka fanga ban ko Assimi se ka terrorisme ko ban tan lui il préfère ka liste bɛɛ publier ni wari min dira min ma min ye wari bɔ yɔrɔ min na la France dit qu'elle va tout publier i ma France dɛsɛ o jugu ko bɛɛ ka wari bɔ ko ka armée dɛmɛ ko parce que ko jigi t'a la bilen donc France yɛrɛ tɛ ka s'a yɛrɛ kɔrɔ kuma tɛ ka taa marifa di terroriste ma donc terroriste désarmé don Algérie territoire kan donc fɔ Algérie de k'a jɔ ni ninnu ye o de y'a to Algabas ye a ka porte-parole wele k'a fɔ ko cɛ a fɔ Assimi ye k'an ka négocier ko bɛɛ ko tɛ dɛ ko anw terroriste maliens de ko don Algabas yɛrɛ ko ten mais a tɛ kule k'a bɔ i nɛn na k'a fɔ Assimi n'i y'a fɔ a bilahi bɛ sanpɛrɛn jigi kan depuis san tɛmɛnen u bɛ nin de la Assimi nɔfɛ Assimi ko k'ale ni mɔgɔ tɛ kuma ka sɔrɔ a ma tila Mali bɛɛ minɛli la la négociation est obligatoire de négociation est diyagoya de mais politiciens bɛ négociation kɛ cogo min na o ka dugu ci de e tɛ kɛ dugu dɔ fan dɔ to jugu bolo cogo di ka taa fɔ k'i bɛ dugu ta négocier o kɔrɔ i bɛ yɔrɔ min na to yen ne bɛ yɔrɔ min na i bɛ to yen Assimi ko k'ale t'o de kɛ ale bɛ Mali nettoyer k'a ban de a bɛ sɔrɔ ka négocier ni ala y'a kɛ ni min balola balobaatɔ min lɛrɛ ka se tɛ na n'ala ye min balo o y'o ye e ma Moritani sigilen bɛɛ ye terroriste de juru attaque la Mali armée ma Moritani terroriste bɛɛ sigilen tigɛ tigɛ i bɛ mɔgɔ mɔgɔ ye Moritani k'a sen tigɛlen don a bɛɛ terroriste kɔrɔ a bɛɛ terroriste kɔrɔ
a bɛɛ donc kɛlɛkɛ mɔgɔ t'u bolo tun kɛlɛkɛyɔrɔ tɛ fansi bon ni munition minnu donna a ye bɛɛ paniqué Moussa c'est des armes de i bɛ ni ne b'a bila i kunna i b'a dɔn k'a fɔ avion dɔw donna Mali kɔnɔ ko min ma yira ne tɛ dɛ américain yɛrɛ de y'a fɔ ko des munitions ko i y'a fɔ ko missile dɔw bɛ yen ko missile manse ye F-35 ka munition de ça fait i b'ale de coucher F-35 na panel F-35 filɛ nin panel port naani de b'a la a kamana Moussa n'a ye kulu gosi ɲɛna ka taa i bɛ kulu tatɔ di n'a gosira a bɛ ka jigin tugun jusqu'à 10 km de profondeur o k'i bɔ yen ko wa ko bombe thermobarique fana bɛ bombe in na ne tɛ américain de ko ten o bombe thermobarique bɛ ale cili de ka ɲi tilemayɔrɔ la ni tile bɛ yɔrɔ la n'i y'a ci a bɛ yɛrɛkɛ ka taa chaleur de b'ale tɔ sama ka taa n'a ye cɛ dugu sumayara koyi a b'a la ko chariw donna ko nana ja munition kuma don fɔlɔ munition min donna a b'an permettre ka san 3 guerre kɛ a mago tɛ jɔ bali la 3 ans on peut tenir cette guerre là ala k'a latigɛ dɔrɔn quoi ala k'a latigɛ an ka nin kɛ bɛɛ ka lafiya quoi PCV ko ninnu bɛɛ faga bɛɛ k'i yɛrɛ sɔrɔ parce que n'an ye cɛw cɛ min na an bɛ don i ka territoire kan kɛlɛkɛminɛ nana kɛlɛkɛ marifa fana nana mun bɛ yen ni kɛlɛ tɛ ala y'i sɔn kɛlɛkɛminɛ na ka tila ka kɛlɛkɛ mugu pɛrɛn bombe missile roquette ka bɔ la ka na obi ka bɔ la ka na balu la balu tout type calibre bɛɛ 14.5 balu o b'a la 12 o b'a la 9 mm o b'a la 7 mm o b'a la balu bɛ yen ni po mun bɛ yen ni kɛlɛ tɛ n bɛ kɛlɛ de kɛ o ni kɛlɛ tɛ solution tɛ nin na o ni mɔgɔ nana fɔ ko ni porte-parole nana ko négociation a bɛ ku i la i ka jɔ Asimi ɲɛ la n'i y'a kɛ n'a m'i datugu i ka ku bɔnna Moussa an ka bi ta bila su ko